qui t'en va un bon bâtard sauté à mon là. Un bon bâtard sauté. Les mots qui mettent sur la soupe contre là. Tu fermes ta grande sur le toit tout bouffé. Bâtard sauté pour une maman, mon quand tout est bâtard sauté. Adanki sedade, Ninjara boy. Abena la te Ninjara. Adanki sedade. Elizabeth Adanki sedade. Ninjara ben la te Ninjara. Wallahi bilay. Alin jugu ba do ko Ninjara. Ajara boy. La you are not here la Jara. Ah, ici, Adam. Chico. Chico to wala ko abere ala ni graje wala blay kala ya Chico. No, Elizabeth Kone Adanki sedande. Mane chani mane muso moru ni krango ni Jara kui. Abene ala ni graje mfasa ujara. Jara kui demseni ubere se dongdra Elizabeth Kone ay ne bodi ko abene ala ni graje Elizabeth Kone ni bodi mo la ngolo dra bay fly abene ala che ni sanko la ka di mo la ngolo abay jawaray. Ni sanu ko la ga de galon kala ka na ni ngal ka bay granga ya ben ay bodi mo la ngolo be bay fly mande che ani mande muso moru ni krawo so wa ni doso amunu me mande kono ana munu be mande koka kuma kle kana balapa sida den toro yiri jugu fré tren den toro yiri jugu la do chani blenga grongo ble fabriqué à Danki sedan max mabadi one love à vous tous www.com mo chita dabrandala 3w.batarsute.com biamena kuma amna ga video ke amu famana ga video ke koi wallahi che alhamdulillah rabbil alamin biamena kuma jumenga ko ne bala yɛrɛ kan ka kilina fɔ quoi ko Asimu kan ka baara jumɛn kɛ quoi ko n ka hakilina ta fɔ quoi Asimu kan ka baara jumɛn kɛ fanga kan ka baara jumɛn kɛ Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois a kan ka projet jumɛn ta teliya la je répète pour une dernière fois Ablaye Maïga kan ka baara jumɛn de kɛ alhamdulillah rabbil alamin Ablaye Maïga Akaka baramuke shokel kaka shokel place là Asimu Goïta ou kaka baramuke nebno fo parce que malla
n'i ko ko ɲɛmɔgɔw président kan ka baara jumɛn kɛ masakɛ kan ka baara jumɛn kɛ u bɛ taa ko dɔw de ta ko minnu n'o ye c'est-à-dire gouvernement ministre si tɛ dɛmɛ koyi ministre sara o bɛ bɛn an faw ka san 5 wari de ma donc mɔgɔ si t'olu dɛmɛ n'i bɛ wariba sɔrɔ kɔni mɔgɔ t'i dɛmɛ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɛmɛ parce que i y'a faamuya wa fantanden bolola bilalen fantan banna o ye nafikiden ye fantan banna o ye terejuguya ye fantan banna o ye dangaden ye ne bala ko ten fantan bolola bilalen bila o ye dangadenya de ye fantan n'i ye fantan o fantan ye a bolola bilalen don ni wari t'i fa kun a t'i ba kun a t'i limana kun i tɛ dɔ bɔ i nege la dɛrɛmɛ t'e fa kun dɛrɛmɛ t'e ba kun e mana fitinin min sɔrɔ ne bolola bilalen ni ne ye wari sɔrɔ fo ne k'a di mɔgɔw ma dɛ ne bɛ n yɛrɛ jɛ ka mɔgɔw kungo ɲɛnabɔ fantanden n'i y'i yɛrɛ jɛ ka mɔgɔw kungo ɲɛnabɔ o t'i ka dangadenya ye fantan banna o tɛ dangaden ye foyi man jugu fantan ma ka waritigi banna bɔ e ma i bɛ ka yɛrɛ n k'o de kuma i bɛ ka kun ka jugu fantanw ma waritigi banna waritigi mun bolola bilalen don cɛ o bɛ se fantanw na dɛ bon Assimi Goïta ne bala bɛna kuma dɔ de fɔ aw ɲɛna c'est-à-dire mɔgɔ kalannenw dɛmɛ cogo ni mɔgɔ kalanbaliw dɛmɛ cogo tɛ kelen Mali kɔnɔ n'i ye mɔgɔ jɔ 100 o 100 70 o ma kalan donc 30 aw b'olu de dɛmɛ cogo ɲini aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye projets ye ko projets dɛ i y'o faamuya wa dɔ ka fara ministres sara kan dɛ droits dɛ lois dɛ nin bɛɛ ye mɔgɔ kalannenw ka ko ye fantandenw ka payi tɛ na fantandenw ka foyi tɛ na bilahi u tɛ dɛmɛ u dɛmɛ ni ko kuma tɛ fɔ donc ne bɛna fantanw dɛmɛ cogo de f'i Assimi Goïta miyanka kɛ ne bɛna fantanw dɛmɛ cogo de f'i ɲɛna koyi kɔrɔbɔrɔkɛ tu répètes les gens pour une toute dernière fois ne yɛrɛ bɛna répéter ye de Ablaye Maïga je répète pour une dernière fois fantanw bɛ dɛmɛ cogo di ne bɛna o de f'i ɲɛna i n'i ka gouvernement bɛɛ fantanw dɛmɛ ko fɔlɔ aw b'o kɛ aw bɛ fo la k'u barikada parce que fantan dɛmɛni o ni guerre tɛ dugu kɔnɔ ni guerre bɛ dugu kɔnɔ faama tɛ sa faamaden tɛ sa fantanw de bɛ sa ok ni président fila kɛlɛla u den tɛ sa u ministrew den tɛ sa députéw den tɛ sa généralw den tɛ sa commandant si den tɛ sa fantanden ninnu de bɛ faga wa fantanden minnu bɛ faga a fantan ninnu u fa tɛ jamana kun ka ko kuma fɔ u ba t'a fɔ u fa tɛ voter u ba tɛ voter u fa hali carte tɛ t'u fa bolo hali wolo sɛbɛn a t'u baw bolo olu de bɛ faga tu vois donc ni dɛmɛ bɛ kɛ olu ka kuma tɛ fɔ maintenant ne bɛna olu de ka kuma fɔ parce que ne de ye fantankɛni mɔgɔba ye fantankɛni mɔgɔba Kana Balaba fantankɛni mɔgɔba Jo Bala fantankɛni mɔgɔba Musa Sanogo fantankɛni mɔgɔba Sidan Dentoro billahi ne ye fantankɛni mɔgɔba de ne natalen tɛ diɲɛ mɔgɔ si la kana da Ala ka diɲɛ wari bɛɛ d'i ma o y'i kungo de ne bala bɛ baara de kɛ koyi ni ne ye mun kɛ n'i y'a di ne ma a banna n'i t'a di o la ni ye n ka vidéo kɛ ni jamana i bɛ n récompenser n'i t'a di o la fo ne ka t'i deli a tile k'i kɔ ni ɲɛ pɛrɛ billahi taala ne ka foyi t'a la ne ye fantankɛni mɔgɔba de ye ne natalen tɛ mɔgɔ si la donc fantanw bɛ dɛmɛ cogo di depuis Ala ye diɲɛ da anw ka jamana in kɔnɔ Manden ni ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ ka fantanw dɛmɛ a faama tɛ se ka taa fantan bɛɛ ka so k'u jɔ aran na ka wari di fantan bɛɛ ma ou bien ka malo bɔrɔ d'u ma ka tulu d'u ma non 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 dɛmɛ cogo jumɛn bɛ fantanya la fantan jamana fanba a fantanw bɛ baara mun kɛ u bɛ dɛmɛ o de la u bɛ dɛmɛ o la cogo di parce que an ka jamana in depuis Ala y'a da jamana fanba ka baara ye baara saba ye wa an ka jamana bɛ dɛmɛ baara saba de la o ye jumɛn ye fɔlɔ o ye sécurité a y'o kɛ quoi parce que vraiment lakana o de ɲɔgɔn tɛ parce que i y'a faamu sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ o ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ la yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔn sɔrɔ la donc ni lakana nana ni jamana marabaga sera ka na ni lakana ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka na ni lakana ye ni lakana bɛ diɲɛ jamana kɔnɔ fantanw ka foyi t'a la parce que fantanw kun na ka t'i tɛgɛ jan ka faama deli o ye dangadenya ye ka taa faama deli o ye terejugudenya ye ka taa faama deli o ye tangodenya ye faama delibagaw bɛ yen jeli funɛ garankɛ maabɔ gesere woloso olu ye delilikɛlaw ye wa olu bɛ kuma dɔ de ka jeli deli jeli ka n'i deli i ka jeli sɔn i ma ɲɛ jeli ma dɛ non i ma ɲɛ jeli ma dɛ jeli bɛ mun f'i ye jeli bi tanuni i b'a di o tanuni a cɛ man ɲi yɛrɛ la a cɛ man ɲi mɔgɔ wɛrɛ la tanuni ni mɔgɔ min ko tanuni ye nkalon ye ne bala ko ten mɔgɔ si tɛ se ka wolo k'a fɔ k'i b'a fɔ ko tanuni ye nkalon ye donc jeliw bɛ mun kɛ baara de don jeliw ka baara an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a fa n'a ba y'a kun di ka tɔgɔ kelen de da la ko Muhamadu mun ye tɔgɔ caya
a tɔ bɛɛ tanu nin kɛ kan e ma muru bɛ galon tigɛ ko ala dugulen tɔgɔ ne bala ko tɛ dugulen tɔgɔ foyi tɛ ala la ka tɛmɛ ala ka bɛɛ galon i tɛna ala dugulen tɔgɔ dɔn ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan ala ko kuranɛ kɔnɔ k'ale tɔgɔ ala a ko bibulu kɔnɔ k'ale tɔgɔ ala e bɛ taa dugulen tɔgɔ jumɛn kɛ ala la ka tɛmɛ ala yɛrɛ ye mun fɔ ni dugulen tɔgɔ tun bɛ ala la ala tun b'o kɛ kuranɛ kɔnɔ dugulen tɔgɔ foyi tɛ ala la a bɛɛ bloku wallahi billahi tɔgɔ wɛrɛ tɛ ala la ka tɛmɛ ala kan fo n'i tɛ silamɛ ye tɔgɔ foyi tɛ ala la bamanankan na tɔgɔ foyi tɛ ala la ka tɛmɛ san masa kan masakɛ min bɛ sanfɛ wa hali kuranɛ kɔnɔ ala ko ale bɛ sanfɛ ni ala bɛ sanfɛ bɛɛ b'a dɔn a bɛ kɛ sankolo masakɛ ye voilà donc dugulen tɔgɔ tɛ ala la billahi ne bala ko tɛ wallahi kana da mori ma dɛ waliju bɛɛ wuli i ka kira bɛɛ wuli walahi o kira tɛ mun bɛ se ka ne sɔsɔ jango waliju gansan dugulen tɔgɔ foyi tɛ ala la ka tɛmɛ ala kan ne bala fana n ba ye kundi u ye tɔgɔ jumɛn da ne la musa n'i ko musa ni ne m'i laminɛ n'i ko jobala ni ne m'i laminɛ n'i ko kana balaba ni ne m'i laminɛ n'i taara anw ka so k'e bɛ taa dugulen tɔgɔ wɛrɛ kɛ e bɛ dugulen tɔgɔ wɛrɛ kɛ n fa ne n ba ye kundi ka tɔgɔ min dan na i tɛna dugulen tɔgɔ tɛ tɛmɛ o kan u b'a fɔ ko muhamadu dugulen tɔgɔ foyi tɛ ala kira la ka tɛmɛ muhamadu kan ala yɛrɛ y'a wele ko muhamadu a fa n'a ba y'a wele ko muhamadu seyibaw y'a wele ko muhamadu e nafiki den e bɛna tɔgɔ jumɛn fɔ a ma ka tɛmɛ muhamadu kan o ye mun den ni patapatakanw don i y'a faamu dugulen tɔgɔ foyi tɛ ala la ka tɛmɛ ala kan moriw b'a fɔ nkalon don ni dugulen tɔgɔ bɛ ala la ala ma mun don kuranɛ kɔnɔ e bɛ t'o dɔn cogo di o tuma e ni ala ye ekɔli kelen kan ou bien e tun bɛ ala ka dengeli yɔrɔ n ko nkalon don ninnu bɛɛ tapage kolondenw de nin tɛ dɔn ne bala kunna donc ala yɛrɛ ko k'ale tɔgɔ ala muhamadu y'a wele ko ala e bɛna dugulen tɔgɔ wɛrɛ d'o la donc ne bɛna mun fɔ jamana kɔnɔ mali ala ma mali da foyi kama Ablaye Maïga fantanw dɛmɛ cogo foyi tɛ fantanw na ka tɛmɛ sɛnɛ kan sɛnɛ mɔni bagamara depuis ala y'an da anw bɛ dɛmɛ o de la wa mali ka sɔrɔ b'o la wa ne bala ko tɛ o baara tɛ yen k'i bɛ baara mun kɛ k'a ko irisigi i bɛ irisigi ta baara bɛɛ la ka tɛmɛ sɛnɛ de kan n'i ye baara o baara kɛ k'i bɛ 1000 don a la ko k'a bɛ taa kɛ 100,000 i bolo o ye sɛnɛ ye ni sɛnɛ n'i ye 1000 don sɛnɛ na n'a tiɲɛna bila o i kelen ka 5000 sɔrɔ o ye foro ma ɲɛ i ye 1000 don a la a dépense bɛɛ nɔgɔsɔngɔ ni engrais a bɛɛ bɛnna 1000 ma n'i ma wari sɔrɔ samiya ma ja pepepepe o i kelen ka 5000 sɔrɔ jago tɛ kun ni kun ye dɛ jago ka sɛnɛ tɛ kun ni kun ye sɛnɛ ka jugu ni triple ye sɛnɛ nafa donc fantanw bɛ dɛmɛ o de la mali tɛ nin yan rébellion bɛ anw fɛ depuis rébellion wulila faama sara jihadiste ko tile in na faama sara terroriste ko tile la faama sara kelen fantanw de bɛ sa u bɛ taa minnu ka foro jeni k'u ka bugu ci e ni fa ni ba cɛ hali 40 tɛ t'u fa bolo hali u ba a ma deli ka taa hali dɔgɔtɔrɔso la u ba bolo ka ci u bɛ t'olu de faga mali ko la donc olu bɛ dɛmɛ cogo di ni bamananden ku o ku minɛ dabakala k'u kɔ a malo ku b'a bolo ne bala ko ten sɛnɛ o de ye anw talan ye o de kama tiktok manu a bɛ nin yɔrɔ ta ne bala de fɔlɔ y'a fɔ wa mɔgɔw bɛ ka segin a kan mais ne bala ka kumakan don n'i seginna ne ka kumakan kan bɛɛ b'o dɔn koyi tiɲɛ tɛ wa parce que kuma bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ karisa i da bɔ n ka kuma na o bɛ f'i yɛrɛ ɲɛna dɛ ne bala ko ten ala ye mali da sɛnɛ de kama Ablaye Maïga i b'o dɔn cogo di ko ala ye mali da sɛnɛ kama ko dɔw tɛ coïncidence ye quoi mali président fɔlɔ o ye Modibo Keyita ye Modibo Keyita fa tɔgɔ ko dugukolo mali masakɛ filanan o ye Musa Tarawele fa tɔgɔ ko kaba mali masakɛ sabanan o ye Alpha Umaru Kunare fa tɔgɔ ko dugukolo ni daba sɔrɔla ka kaba sɔrɔ ka dugukolo sɔrɔ o tuma mun de bɛ yen bilen ala tɛ lɛtiri caman ma a tɛ kuranɛ sɛbɛn ka jigin a tɛ kira caman ma ala ye mun de yira an na k'an balo bɛ sɛnɛ na ko jamana bɛ yiriwa sɛnɛ na jamana ka sɔrɔ bɛ sɛnɛ na bon n'i ka jamana sɔrɔ bɛ sɛnɛ na n'i taara i ta kɛ ko wɛrɛw ye mini bɔ ye o y'i kun ye n'i ka jamana ka sɔrɔ bɛ sɛnɛ na n'i taara i ta kɛ pétrole feere o y'i kun ye n'i ka jamana ka sɔrɔ bɛ sɛnɛ de la sɛnɛ o de ye jumɛn ye sɛnɛ de bɛ ta ba la office Niger tubabuw nana ka farafina bɛɛ minɛ anw ka côté la farafina bɛɛ ka minɛ k'a fɔ ka sɛnɛkɛyɔrɔ dilan Mali de la ka bɔ i y'a faamuya wa Segu i y'a faamuya office Niger k'a daminɛ Segu ka taa bila fo Gawo foyi tɛ k'a kɔnɔ ko sɛnɛ kɔ donc u tun bɛ ka anw de tun bɛ kɛ ka Afrique bɛɛ balo i y'a faamuya wa o de tun ye office Niger ye office Niger tubabuw y'a dilan ka ban u y'a sɛnɛ 27% u tun b'o kɛ ka Afrique bɛɛ balo ka tila ka na
ka malo tigɛ ka dɛsɛ ka tasuma don malo la malo ɲɔni a ɲɛnɛ jale u bɛ tasuma don a la donc u ma se ka minnu tigɛ u bɛ tasuma don la o bɛ jeni o bugurijɛ bɛ bin yɔrɔ min na u bɛ t'o cɛ k'o kɛ nɔgɔ ye ka n'o kɛ u sera ka yɔrɔ mun tigɛ la tubabuw tun b'o de kɛ office Niger ne bala ko tɛ à 27% o tun bɛ kɛ ka Afrique bɛɛ balo u tun b'a tigɛ ka dɛsɛ a tɔ la ka tasuma don a la k'o kɛ nɔgɔ ye donc depuis tubabuw taara anw fɛ a ma se ka sɛnɛ sisan a bɛ sɛnɛ cogo di Moribo Keita Assimi Goïta u bɛ k'a f'i ɲɛna ko Moribo Keita ja gɛlɛyara Moribo Keita ja gɛlɛyara n'i ye wuludennin ye ka wowo ci wuluba la i bɛ taa sɔrɔ a b'u ka so ba bɛ ba bi dɔ ju bɛ dɛnɛ na dɛ Moribo Keita kun jigi ye mun ye sɛnɛkɛyɔrɔ de tun bɛ Mali la denmisɛnnin fɛn o fɛn i n'a fɔ i ye mun kɛ sisan ni denmisɛnnin fɛn o fɛn n'i tilala kalan na i y'a faamuya wa n'i bɛ fɛ ka baara kɛ gouvernement na i tɛ baara kɛ gouvernement na diɲɛ kɔnɔ n'i ma taa faso sɛnɛ kɛ i bɛ taa foroba sɛnɛ de kɛ Moribo Keita forow de tun bɛ yen i bɛ taa sɛnɛ kɛ kalo 6 i b'o kɛ i bɛ ka sɛnɛ kɛ Mali ye n'i tilal'o la sisan i ye kalan mun kɛ i y'a faamuya wa dɛmɛ bɛ ta ka d'i ma i y'a fɔ k'i dɛmɛ ni wari de ko don wari bɛ d'i ma ni matériel ko don i bɛ dɛmɛ matériel la i bɛ taa baara kɛ i yɛrɛ ye mais kalo 6 a diyar'i ye a ma diya i ye i y'a faamuya i bɛ t'o kalo 6 kɛ jumɛn na sɔrɔdasiya la i n'a fɔ i y'a kɛ cogo min o tɛ tuguni i tun bɛ tila ka taa kalo 6 wɛrɛ kɛ i bɛ ka sɛnɛ kɛ faso ye Moribo Keita ka foro mun kun ka bon ni foro bɛɛ o de filɛ nin Loloni Sikaso ni Jeegu a cɛ Loloni Côte Plateau mun filɛ nin Loloni i y'a fɔ Loloni de kun ye foro bɛɛ la belebele a kun bɛ Segu a kun bɛ Kayi a tun bɛ Kulukoro a tun bɛ Mopti a kun bɛ Tɔnbukutu i tun bɛ sɛnɛ kɛ faso ye a kun bɛ a diyar'i ye a ma diya i ye donc sɛnɛ de bɛ ta ba la ni sɛnɛ bɛ ta ba la a bɛ kɛ cogo di denmisɛnnin minnu tilala ekɔli la ka sɛnɛ nafa f'u ye kɛ n'u b'a dɔn n'i taara Faransi n'i bɛ san 8 de kɛ baara la o ka bɛn samiya mɔgɔ min taara samiya 1 dɔrɔn kɛ sɛnɛ na i ka se k'a ka nafa sɔrɔ san 8 i bɛ t'o kɛ Europe o san 8 kɔnɔ samiya 1 dɔrɔn mɔgɔ min ye samiya 1 sɛnɛ kɛ i ka san 8 i seginnen ka na i bɛ n'a sɔrɔ a kɛra fɛn ye i bɛ n'a sɔrɔ a muso n'a denw bɛ boli la mobili bɛ denkɛ fɔlɔw yɛrɛ bolo i bɛ n'a sɔrɔ a ka sow bɛ luwanse la mais Musa Traoré tile la u nana sɛnɛ nafa dogo fantanw na parce que Musa Traoré tile la Mali forobatigi bɛɛ tun ye Musa Traoré yɛrɛ ka ministre ye mun ka foro ka bon ni bɛɛ ta o tun ye Samu Sumari ka ta Senu ka taa bila fo frontière la a bɛɛ ye Samu kelen ta ye ne bala ko ten a bɛɛ ni san prince ne bala ko ten non ka ta Sebenikɔrɔ ka taa bila fo Laginɛ frontière la ne bala ko ten a bɛɛ ye Samu Sumari ta ye a bɛɛ y'a kelen ta ye Farabana n'a kɔfɛlaw ka taa fo frontière la a bɛɛ ye Samu Sumari kelen ta ye ne bala ko ten i y'a faamuya wa k'a daminɛ Tiɲɛfala ka taa bila fo Kulukoro n'i ye Seguli ta bɔ a kɔnɔ a tɔ bɛɛ b'a dɛ e faw don anw ma foro kɔnɔ an b'a dɔn kojugu ya bagan mara yɔrɔ o kɔni tɛ misi belebeleba minnu bɛ misi minnu bɛ jɛ misi minnu nɔnɔ biriko kelen bɛ bɛn an ka misi 1000 nɔnɔ birili ma Seguli fɔlɔ de nana na e m'a misi bɛ wele Mali la ko Seguli musiya melon fitinin jaune fitininin f'u bɛ yala k'a feere o tun ye Musa Traoré yɛrɛ ta ye fɔlɔ e ma u b'a wele ko Musa Melonia parce que Mali la n'a yer'i bolo dɔrɔn i bɛ taa kaso la bɛɛ tun bɛ bɔ Musa Traoré yɛrɛ ka foro la k'a feere maliyɛn bɛɛ ma i y'a faamuya wa a bɛ feere maliyɛn bɛɛ ma bɛɛ a tun bɛ bɔ Musa Traoré kelen dɔrɔn de ka foro kɔnɔ wa en tant que melon ma ban mɔgɔ wɛrɛ duralen tɛ ka don ni melon ye Mali kɔnɔ donc o de kama u b'a wele ko Musa Meloni yɔrɔ sɛnɛ da olu yɛrɛ ta ne ko ten n b'a fɔ aw ɲɛna dɛ m'u dɔn kojugu ne quoi olu yɛrɛ de tun bɛ sɛnɛ kɛ quoi donc seulement olu de ye faama ye olu de ye waritigi olu de ye jamanatigi wa olu de ye sɛnɛkɛlabaw fana ye fantanw bɛ yiriwa cogo di fantan tɛ yiriwa o sinon muso yɛrɛ ye muso mara ma hali o ka jirimiri hali an ka jirimiri sa ekɔli la maraw ka jirimiri maraw ka dabileni an kɔni y'a bɛɛ san tu vois donc sɛnɛ nafa o ka fɔ mɔgɔw ye denmisɛnninw ye k'u encourager k'u bila sɛnɛ na chinois ye bɛɛ dan chinois ma bɛɛ dan foyi la ni sɛnɛ tɛ Corée du Sud filɛ nin ye Musa Traoré tile la dɔrɔn i y'a faamuya Corée du Sud ko denmisɛnnin mɔgɔ bɛ prémané ni deuxième la ko bɛɛ ka na ni 44 ani complet kelen k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa di Corée du Sud ma i y'a faamuya Mali ye donc Corée du Sud ye i y'a faamuya ekɔlidenw mɔgɔ bɛ ekɔli la première cycle la bɛɛ 44 ani complet kelen ka taa di Corée du Sud la Mali y'u dɛmɛ olu y'u yɛrɛ ta jumɛn na u m'u yɛrɛ ta foyi la fo sɛnɛ kɔ a bɛɛ nkalon
ou yɛrɛ ta sɛnɛ de la chinois ou filɛ nin ye u ye bɛɛ dan u ma bɛɛ dan foyi la fo sɛnɛ donc fo an fana ka sɛnɛ de ta ba la wa ala ma ci d'olu ma ala ma kira ci olu ma ala ma a yira olu la k'u ka sɛnɛ kɛ ala y'a yira diɲɛ dugu kelen mun na k'aw balo bɛ sɛnɛ na o ye Mali ye ala y'a yira jamana kelen mun mɔgɔw la mais comme ni mɔgɔ mun tɛ kuranɛ kalan i tɛ muribe i tɛ waliju ye aw yɛrɛ ɲuman na i tɛ mon père ye i tɛ c'est-à-dire i tɛ écrivain ye n'i ye mun fɔ aw tɛ d'o la sinon ala y'a yira Mali la ko Mali balo bɛ sɛnɛ de la o kama ala ye Mali président fɔlɔ kɛ Modibo Keyita ye ka Modibo Keyita fa tɔgɔ kɛ ko Dugukolo ka Modibo Keyita kɔfɛ Mali président filanan ala y'o kɛ Musa Traoré fa tɔgɔ ko Kaba Mali président sabanan o ye Modibo Keyita o ye Alpha Umaru Kunare o fa tɔgɔ Dugukolo donc ni Kaba sɔrɔla ni daba sɔrɔla daba bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ i y'a faamu Kaba o ye ɲɔsi ye Dugukolo sɛnɛ bɛ k'o de kan donc n'aw ye daba sɔrɔ ka Kaba sɔrɔ ka Dugukolo sɔrɔ dɔrɔn ala y'a yira la k'aw balo bɛ sɛnɛ de la nin bɛ se ka kɛ coïncidence ye cogo di nin cogo ye mais mɔgɔ min taara i kun biri kuranɛ kalan na o bɛ nin dɔn cogo di ala tɛ nin fɔ nin tɛ kuranɛ kɔnɔ koyi mɔgɔ min taara ka taa i y'a faamuya wa tubabuw fɛ yen ka taa i y'a faamuya ka taa doctorat ni maîtrise bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ se ka nin dɔn jɔnniw de bɛ nin dɔn bamanan walijuw jɔnniw de bɛ nin dɔn malitigiw jɔnniw bɛ nin dɔn i y'a faamuya wa danbe joko ni danbe ani kɛwale ni kɔrɔlen olu bɛ kunkolo min na o de bɛ nin dɔn o t'anw ɲɛ bɛɛ ka waliju t'i ka waliju ye bɛɛ ka boli t'i ka biribiri ye jɔnni bɛ se k'a fɔ ko nin kuma ye nkalon ye ne nin kuma kɛra nkalon ye c'est à dire tɔgɔ ninnu ta président faw tɔgɔ ta dɔrɔn tɔgɔ gɛlɛnmanw don tɔgɔ minnu don u sɔrɔ man di ka tila k'a saba bɛɛ tugu ɲɔgɔn na ala bɛ fɛ ka mun de fɔ k'a saba bɛɛ tugu ɲɔgɔn na ala bɛ fɛ ka mun yira n na k'a saba bɛɛ tugu ɲɔgɔn na ka daba sɔrɔ ka Kaba sɔrɔ ka Dugukolo sɔrɔ k'olu tugu ɲɔgɔn na fɔlɔ ni filanan ni sabanan Kaba ni daba ni Dugukolo mais attends i bɛ daba de fɔlɔ ta n'i ye daba ta o kɛra Modibo fa tɔgɔ ye i bɛ Kaba ta n'i ye Kaba ta i bɛ taa min i bɛ bɔ so kɔnɔ ka tagama k'i ka foro sɛgɛrɛ o tɛ Dugukolo ya donc n'i ye daba ta ka Kaba ta ka taa sɛnɛ kɛ Dugukolo la mun de bɛ yen n'o ti ɲɛ nin bɛ ɲɛ bon n'a sɔrɔla i y'a faamuya ni Usumani Serifu Madani Hayidara de tun ye nin fɔ i y'a faamuya gouvernement yɛrɛ b'u wele ko waliju don ni Buye ye nin fɔ gouvernement yɛrɛ b'u wele ko waliju don i y'o faamuya n'a sɔrɔ ni Adamu Ba de ye nin sɛbɛn gouvernement u b'u wele ko non c'est un grand écrivain i y'a faamu ou bien ni Seru Badian de tun ye nin sɛbɛn i y'a faamu non mais nin ye tiɲɛ de ye donc sisan Assimi Goïta aw bɛ tɛmɛ ni baara de Kaba sɔrɔla daba sɔrɔla Dugukolo sɔrɔla mɔgɔ si tɛ kɛ Mali président n'i fa tɔgɔ tɛ Sanji opposant aw bɛɛ ka taa aw faw surnommé Sanji mɔgɔ mɔgɔ fa tɔgɔ tɛ i y'a faamu wa Sanji Nji an t'i ta dɛ n'i fa tɔgɔ tɛ Nji Maliko la an tɛ mɔgɔ si ta mun fa tɔgɔ tɛ Njibi i fa tɔgɔ tɛ Sanfi i fa tɔgɔ tɛ Sanpɛrɛ i fa tɔgɔ tɛ Kabakulukulu i fa tɔgɔ tɛ Fiɲɛba i fa tɔgɔ tɛ ni cɛw cɛ fa tɔgɔ tɛ Cɔcɔ Sanji Nji kɔni tɛ mɔgɔ fa tɔgɔ ye Mali mɔgɔ foyi tɛ Mali mɔgɔ président mun na mun fa tɔgɔ Nji ne bala ko ten parce que Kaba sɔrɔla daba sɔrɔla Dugukolo sɔrɔla a tɔ ye jumɛn ye Ji a tɔ ye Ji dɔrɔn de o Ji a t'aw fa tɔgɔ kɛ Ji est-ce que n tɛ n ka fulakɛ fa tɔgɔ kɛ Ji Alu Badara Jalo hali t'i fila est-ce que Nji tɛ fila tɔgɔ ye dɛ n ka fulakɛ fa parce que fila est-ce que n ka fulakɛ fa tɔgɔ tɛ Nji jɔn ne fa tɔgɔ Nji opposant ninnu na de opposant si fa tɔgɔ tɛ Nji cɛ jɔn fa tɔgɔ Nji ala ay jota so nas tu es fou so nas ni fana commentaire sugu jumɛn je crois i bɛ sinankunya kulonkɛ kɔni na parce que so est fly ala k'i ta kɛ sinankunya kulonkɛ bon an bɛ noter kɛrɛfɛ i ka layɛ i k'i yɛrɛ justifier yanni an ka tila video in na quoi sinon i b'a dɔn mun bɛ yen sisan a bibon a babanw de bɛ yen i t'i vérifier yanni an ka tila sinon an kana nin bibon k'i babanw i y'o faamuya wa Wade Traoré ko bɛ cogo di kan jumɛn bɛ yen da e n'i ba ye sinankunma ye da Wade Traoré est ce que e tɛ jara de n'a sɔrɔ i ba ye ou bien i ba de ye jara ye cɛ Wade Traoré est ce que e ba tɛ jara ye parce que dɔw n'u ba ye sinankunma ye o parce que n'i ye jara n'i ba ye Traoré i bɛ se k'a nɛni est ce que e tɛ fɛ i ta in ka kɛ ten e n'i ba ye sinankunma ye de ne t'e jaabi
a fɔra jaralakaw k'u kana tarawelelakaw furu parce que n'i y'o kɛ i den n'a ba bɛ kɛ sinankunya ye wala a bɛ to k'i muso neni parce que wa tarawele est-ce que i ba tɛ jara ye cɛ i fana ka nin kana bagan ma fɔ yan nɔ est-ce que i ba tɛ non n tɛ jigin la parce que i ka levier a fɔra yen nɔ quoi jara depuis jarala ka musokɔrɔba y'a kunkolo ɲagami a fɔra kana furu hali a fa kun ka sɔn wa tarawele o fɔra yen nɔ i fa fana taara tugu k'i ba furu i ba ye jara ye i fa ye tarawele donc i n'i ba ye sinankunya ye bilayi tala i n'i fa muso ye sinankunya ye i n'i fa ka seri ye sinankunya ye i n'i fa ka go ye sinankunya ye i n'i yɛrɛ woloba ye sinankunya ye i fa ka simbolo i n'o ye sinankunya ye wa tarawele donc ne tɛ n ta i fɛ one love à vous tous nin ye kun fɔlɔ ye sɛnɛ nafa dan tɛ fɛn min na o ye sɛnɛ ye nimisa tɛ fɛn min na o ye sɛnɛ ye wari tɛ tiɲɛ fɛn min na o ye sɛnɛ ye donc gouvernement nana franchement pour que ka fantanw dɛmɛ ne bɛ se ka mun f'u ɲɛna o de y'u ka sɛnɛ ta ba la sɛnɛ bɛ ta ba la cogo di denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu ye kalan kɛ sɛnɛ kalan kɛ u ka nafa d'olu ma denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ ka bɔ u ka wele ka taa foro d'u ma ka nɔgɔ d'u ma ka foro d'u ma ka u bila sɛnɛ na samiya fɔlɔ ji sɔngɔ u t'o sara u tɛ ji fɔlɔ sara donc filanan ni fɔlɔ jar'i la maintenant filanan i bɛ sɔrɔ ka ji sarali daminɛ ba jeliba anw de ta don koyi ka ji dɔrɔn di mɔgɔw ma office Niger mana dɛsɛ o la ji anw de ta don koyi voilà donc n kun bɛ fɛ k'o de fɔ sɛnɛ ka dɛmɛ parce que n'i ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛ diyagoya i bɛ mɔnikɛla dɛmɛ n'i ye mɔnikɛla dɛmɛ i bɛ baganmarala dɛmɛ sɛnɛ y'o de ye quoi i y'o faamuya wa donc denmisɛnninw ka encourager depuis kalan na première cycle depuis première cycle nɔ ka commencer ka sɛnɛ nafa fɔ quoi et puis tubabuw ka livre kolon den ninnu i y'a faamuya wa première année la u bɛ livre minnu kalan deuxième année na to a bɛɛ ye i y'a faamuya a bɛɛ ye tubabuw de ta ye FEDER i y'a faamuya wa train en grande vitesse métro de tu vois un peu grand marché de avion u k'o bɛɛ bɔ yen u ka segin ka na ni Mamadu ye Bineta ye Mamadu ye Bineta livre bilayi tala ye à 95% au bɛ Afrique de ko fɔ Mamadu ye Bineta u ka segin ka na n'o ye o wagati kalan fanga b'a la barika b'a la parce que n'i bɛ k'o kalan i bɛ faso kanu i bɛ danbe kanu i bɛ burusi kɔnɔna kanu i bɛ faso kanu donc Mamadu ye Bineta u bɔra n'o ye u nana ni livre dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ sa hali muso dɔ bɛ yen a ye kalan kɛ a ma se ka tɛmɛ hali kilasi 5 kilasi 4 kilasi 3 kan a fana y'o dɔnniya ni mun b'a kunkolo la a bɛ fɛ k'o yira a den na mais a den ka livre bɛna d'a ma a b'a fɔ ko i b'a fɔ ko depuis ala ale yɛrɛ da a bɛ mun dɔn o t'a kɔnɔ donc u ka segin ka na ni Mamadu ye Bineta ye an ka école la tu vois minnu kalanna n'u kalan m'u janfa n'u ma ɲɛbɔ tubabuya fɛ olu de ye Mamadu ye Bineta sɛbɛn tu vois un peu i b'a lajɛ i bɛ mun sɔrɔ yen la case champ tu vois sas hein i y'a faamuya wa vélo maman papa marché c'est à dire wa a bɛɛ dɛsɛnen don k'a kɛ anw ka kɔrɔlen de ye quoi donc u ka na n'olu dɔw ye quoi donc Abdoulaye Maïga je répète pour une dernière fois n'i bɛ fɛ premier ministre in ka ɲɛ i bolo i bɛ sɛnɛ de ta ba la Abdoulaye Maïga je répète encore n'i bɛ fɛ premier ministre in ka ɲɛ i bolo aw ka ko bɛɛ ka ɲɛ Assimi fana bɛ fɛ fanga in ka laban a bɛ sɛnɛ de ta ba la je répète pour une dernière fois n'aw bɛ fɛ jamana in ka jidi bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye fanga in kɔnɔ bɛɛ ka dɛmɛ aw bɛ sɛnɛ de ta ba la ala ye Mali da sɛnɛ jamana de kama ala ye Mali da k'a balo siri sɛnɛ de la o de kama ala ye message dɔ ci ne bala ma ko k'o fɔ aw ɲɛna Mali président fɔlɔ o tɔgɔ ko Moribo Keyita fa tɔgɔ ko Dugukolo Mali président filanan o fa o ye tɔgɔ Musa Tarawele fa tɔgɔ ko Kaba Mali président sabanan Alpha Umaru Kunare o fa tɔgɔ ko Dugukolo donc ni ala ye daba di ka Kaba di ka Dugukolo di foyi t'an jɛ sisan fo sɛnɛ kɔ sinon n'i ye ninnu ta a tɛ se ka kɛ coïncidence ye quoi o tɛ se ka kɛ quoi ni saba tɛ se ka ɲɛ ka bɛn ɲɔgɔn ma donc o de kama n'i ye tɔgɔ ko jateminɛ i b'a ye hali silamɛya la u nana ko bɛɛ tɔgɔ ka yɛlɛma nkalon don Mali président fɔlɔ ye Moribo Keyita ye Moribo Keyita fa tun tɔgɔ ko Daba Moribo Keyita tun bɛ seli a fa tun bɛ seli ne bɛ fɛ k'aw ɲininka Moribo Keyita fa tɔgɔ i y'a faamuya wa ko Daba est-ce que Daba ye silamɛ tɔgɔ ye Daba bɛ kuranɛ de kɔnɔ non Musa Tarawele tun bɛ seli a fa tun bɛ seli Musa Tarawele fa tɔgɔ ko Kaba est-ce que Kaba ye silamɛ tɔgɔ de ye Alpha Umaru Kunare a tun bɛ seli a fa tun bɛ seli a ba tun bɛ seli i y'o faamuya wa Alpha Umaru Kunare a fa tɔgɔ Dugukolo est-ce que Dugukolo ye
o be kuranɛ de kɔnɔ donc tɔgɔ ko tɛ tiɲɛ Badra Ali Umar bun Afana tubira alakira ma tɔgɔ yɛlɛma John Bilal alakira y'a tubi alakira ma John Bilal tɔgɔ yɛlɛma Seydina Usmana nana tubi a tɔgɔ ma yɛlɛma donc tɔgɔ ko galon do billahi talahi ne s'emprunte cɛ galon do ka arabuya sinsin o de nana ni tɔgɔ ko ye parce que ni bɛɛ tɔgɔ kɛra arabu tɔgɔ o bɛ arabu kɛ ka fanga sɔrɔ ni chrétien ye fanga sɔrɔ o ye européen kɛlɛ ka fanga sɔrɔ o dɔrɔn de do galon do tɔgɔ ko tɛ tiɲɛ billahi talahi laji kɔrɔ wɛrɛ bɛ laji la karisa taramaga laji kɔrɔ ko dunan ni nana magangaw bɛ boli kunbɛn k'i kunbɛn dunan cɛma alaji na jigin ne fɛ yen n'i ye dunan musoman aja na jigin ne fɛ yen ni mun nana n'i taara maga i ka kɛ dunan den ye sa olu k'i wele ko dunan k'o na jigin ne fɛ yen dunan cɛman ni dunan musoman i fa ni ba wolola dugu min na i kɔrɔbayara dugu min na k'i den sɔrɔ dugu min na i seginna ka na o dugu la tuguni i bɔra maga cɛkɔrɔbaw ko k'olu wele ko dunan den cɛkɔrɔba mana bɔ maga n'i y'o wele a tɔgɔ la o bɛ dimi ko f'i k'a fɔ ale ma ko laji cɛkɔrɔba est-ce que a b'a dɔn ko laji kɔrɔ de dunan ni cɛkɔrɔba b'a dɔn ko laji tɔgɔ dunan a b'a mɔdenw kɛlɛ k'u k'a wele ko dunan den a wolodugu la ni musokɔrɔba b'a dɔn ko aja kɔrɔ de ko dunan est-ce que musokɔrɔba bɛ se k'a fɔ maga u k'ale wele dunan a bɔlen iji la ka na a bɛ se ka kɛlɛ kɛ k'u k'a wele ko dunan den fana a mɔdenw k'a wele ko dunan donc ninnu bɛɛ ye dabiri point com de nin si tɛ tiɲɛ wa ala dugulen tɔgɔ foyi t'a la ka tɛmɛ ala kan an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ne bala ko ten ni cɛw cɛ fɛ ko Muhamadu dugulen tɔgɔ ɲɛ ka tɛmɛ Muhamadu kan a tigi yɛrɛ kɛra kafiri m'a fɔ ko tɔgɔ wɛrɛ tɛ Muhamadu la o tɔ bɛɛ ye sirinɔ de dugulen tɔgɔ foyi tɛ Muhamadu ya Rasululahi kɔfɛ wa k'a fɔ ko tɔgɔ wɛrɛ bɛ ala la ka tɛmɛ ala kan kafiri denya don ala tɔgɔ bɛ se ka caya mais k'a fɔ ko dugulen tɔgɔ wɛrɛ bɛ ala la ka tɛmɛ ala kan i ye nkalon tigɛ n'i ye nkalon da ala la i bɛ taa jahanama kɔnɔ kafiri den alimami trɔmpɛri ninnu ne bɛ siran aw ɲɛ n'aw bɛ se mun na a y'o kɛ n'aw m'a kɛ a ye n ban bala k'i fiyɛ ne de kana balaba ye sitan den toro yirijugu feere nkalonkɛla den ninnu kalabanci mori terejugu den ninnu e bɛ se ka ala dɔn ni ala yɛrɛ e tun bɛ ala ka denkɛ de yɔrɔ ala ko k'ale tɔgɔ ala e bɛna tɔgɔ wɛrɛ jumɛn fɔ o ma bilen Muhamadu a fa n'a ba y'a tɔgɔ da an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a fa n'a ba y'a kundi k'a tɔgɔ da ko Muhamadu e kafiri den e bɛ tɔgɔ wɛrɛ d'o la ka tɛmɛ Muhamadu kan ala yɛrɛ ko k'a tɔgɔ ko Muhamadu e nafiki den e bɛna tɔgɔ wɛrɛ fɔ a la ka tɛmɛ o kan ala y'a sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ k'a tɔgɔ Muhamadu e jahili den e bɛna tɔgɔ wɛrɛ fɔ a la ka tɛmɛ o kan seyibaw y'a wele ko Muhamadu e munafiki den e bɛna tɔgɔ wɛrɛ fɔ ala kira la ka tɛmɛ o kan nin tɛ sarakadenya da yan a tɔ bɛɛ ye sirinɔ de a tɔ bɛɛ ye sirinɔ voilà donc o de kama ni mɔgɔ mun bɛ tɔgɔ ɲini i ka tɔgɔ ɲini ni mun tɛ tɔgɔ ɲini i ka to yen sinon Muhamadu tɔgɔ kelen a fa n'a ba o de da la ala yɛrɛ y'a wolo la a tɔ bɛɛ ye sirinɔw de ala yɛrɛ fana tɔgɔ ala de koyi nafiki den ninnu ni mɔgɔ ko k'a b'o fɔ aw bɛ wuli nin ye kuranɛ dogodogonin de dogodogonin bɛ kuranɛ la e kafiri den dogodogonin de bɛ kuranɛ la ala i bɛ taa san sugu la k'a san u b'i dege sɛbɛnni na n'i degera sɛbɛnni na i b'a kalan e nafiki den gundo de bɛ kuranɛ kɔnɔ ni gundo bɛ kuranɛ kɔnɔ ala bɛ bɛɛ jagoya ka kuranɛ kalan bɛɛ tɛ mun dɔn o de ye gundo ye mais bɛɛ tɛ kuranɛ dɔn bɛɛ jagoyalen don ka kuranɛ dɔn bɛɛ jagoyalen don ka fɛn dɔn gundo de b'o la k'i b'a kala kunga n'i ye suran kelen kala kunga i bɛ manamanakan de fɔ ala ko bisimilayi n'i y'o kala kunga i ma bisimilayi fɔ i ye manamanakan fɔ wa i ye kuranɛ de ta k'a kala kunga k'a kɛ manamanakan ye kafiri den nin bɛɛ tɛ k'a dabiri anw da la i b'a sɛbɛn nɛgɛ walaha kan dɛ o tuma a bɛ na ala bɛ kuranɛ sɛbɛn don min na ala tun tɛ nɛgɛ walaha dɔn kafiri den nin bɛɛ tɛ bloku ya one love à vous tous c'est dans des trous kana balaba jɔ an ka Elisabeth lamɛn an ka segin ka na anw famana ka video kɛ bɛɛ n'i ka PDG don ne yɛrɛ fana ka PDG tun bɛ yan o donc n'ale nana video kɛ bɛ nɔgɔya dɔɔni dɔɔni quoi i y'a faamuya wa ni Elisabeth Kone ni Elisabeth Kone ka balaba fasa ye ni kura ni a bɔra san Elisabeth Kone an b'a bɛɛ sauter balaba de kɔrɔbɔ
Ni Elizabeth ka kura de Elizabeth Kone a banare bode ka bode fasada Elizabeth Kone ni bode mogolangolo drato a bay fly bi like tala ni bode mogolangolo be bay fly ben ala kracho wala bi like tala bode mogolangolo bay fly wala sanola ka di mogolangolo bay jawara sanola ka de galungala o be bay grango andaki sedande wala va vous tous. Well, cool, we flow. Body Mogolangolo by fly, black. Not take a Mogolangoli. Sanola Dimogolangolo by Grang, or by Jawara, Sanola Dimogolangolo by Grang. Walai. This Sanola Dimogolangolo by Jawara, near Sanola Dinkalundra by Grang. Be like, eh, grab over there for one love of two, a ducky said Dundee.